maa caman bɛ fɛ ka tɛbɛn mara Mali kɔnɔna la nka f'i k'a dɔn k'a fɔ ko gɛlɛya dɔw bɛ tɛbɛn mara la Mali kɔnɔna la. O hukumu kɔnɔna la n y'a laɲini ka nin video kɛ ni ka se ka o kunnafoni tɛbɛn marali kan. N'i bɛ fɛ ka tɛbɛn mara fɛn dama dɔ bɛ yen f'i k'olu bila sen kan. A fɔlɔ o ye jɛgɛsi ɲɛnama ka k'i bolo. N'i ko jɛgɛsi ɲɛnama fɛn caman bɛ don a hukumu kɔnɔna la mais don nataw la n'Ala sɔnna n bɛna kuma ni kelen kelen bɛɛ lajɛlen kan mais bi n b'u ɲɛfɔ aw ɲɛna. Jɛgɛsi ɲumanw ka k'i bolo. Filanan jɛgɛ cɛw ka k'i bolo parce que n'i ko ko ka tɛbɛn mara i tɛna se ka muso ni cɛ ɲagami ɲɔgɔn na kun min na i tɛna se k'o kɛ ninnu bɛɛ bɛna kɛ video don nataw la n'Ala sɔnna. Sabanan ye jumɛn ye condition d'élevage ka k'i bolo c'est-à-dire système ka k'i bolo système min adaptelen don bi an b'a dɔn k'a fɔ système caman bɛ yen race système bɛ yen n'o ye ji bɛ filtrer yɔrɔ min na a bɛ segin ka na le circuit fermé. Biofloc système bɛ yen cage flottante fana bɛ yen bon ninnu ye yɔrɔ ye tɛbɛn bɛ se ka mara yɔrɔ min na ka nafa bɔ a la kosɛbɛ nka n bɛna kuma tɔw fana kan don nataw la ani ninnu kelen kelenna la n bɛna bɛɛ ɲɛfɔ aw ɲɛna don nataw la n'Ala sɔnna walasa a ka se ka faamuyali ɲuman sɔrɔ. O kɔfɛ i ka se ka dumuni ɲɛnama fana ɲini. Dumuni ɲɛnama b'a to fana i bɛ se ka résultat ninnu sabati nka dumuni ɲɛnama bɛ taa ni jɛgɛsi ɲɛnama ani ji ɲɛnama donc nin kɔfɛ mun kan ka fara a kan fana o ye ji c'est-à-dire condition d'élevage kɔnɔna la sisan ji bɛ o kɔnɔna la donc ji bɛ se ka fara ni condition d'élevage sabanan kan n'o ye système d'élevage ɲɛnama ye. Laban o ye densité jɛgɛden hakɛ min kan ka kɛ mètre carré kelen kɔnɔna la ou bien mètre cube kelen kɔnɔna la o bɛrɛ ka bɛn. N'o bɛrɛ ma bɛn gɛlɛn kuma dɔw la i ka se ka nafa sɔrɔ i ka tɛbɛn marali la donc nin bɛɛ ye facteur ye. Bon maintenant Mali kɔnɔna la gɛlɛyaba min bɛ tɛbɛn marali la o de ye jɛgɛsi ko ye. Jɛgɛsi minnu bɛ an bolo hali n'a sɔrɔ daminɛw la u ka ɲi croisement kan ka kɛ cogoya jumɛn pour que ka se ka jɛgɛsi ɲɛnama matarafa. I bɛ taga sɔrɔ san kelen san fila kɔfɛ jɛgɛsi bɛ nagasi an bolo. O ye kɔlɔlɔ dɔ ye. N bɛna kuma jɛgɛsi kan n y'a fɔ a ɲɛna cogoya min na don nataw la nka bi ta o kun ye ka u citer aw ye c'est-à-dire k'u kelen kelennaw fɔ mun b'a to fana sɔrɔ bɛ sɔrɔ a la. An y'an ɲɛsin infrastructure ma n'o ye jɛgɛ mara minɛn ye mun ka gɛlɛn kosɛbɛ mun maîtriseli ka gɛlɛn dɔɔni surtout n'i bɛna tɛbɛn mara donc o ye bakɔrɔsɔli ye. An ye système sɔrɔ a la pour que ka se ka tɛbɛn produit ka ɲa. Kalo wɔɔrɔ kɔnɔna la an sera ka 300 grammes sɔrɔ n'o ye gramme 300 ye. An bɛna kuma o fana kan don nataw la n'Ala sɔnna donc wulikajɔw bɛna sinsin wulikajɔw bɛna sinsin toujours pour que ka se ka tɛmɛ ni